Alhaj Amadou Adital diinɛ kuntigi ba de don ɲɔrɔ kɔnɔna na Tijaniya o bolofara min bɛ ɲɔnɔ olu ka kalifa de don a minɛna. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. An miirina b'a a la a bɛ yɔrɔ yɔrɔ nin waati in na an bɛ dugawu kɛ a ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Min ye Cɔrɔnɔ Amadu Adital ye maa minnu ni a bɛ u bolo an b'a yirula k'a fɔ silamɛ don, laadiri don, baarakɛla don, faso kanuna don, miiriya ɲuman ka bɔ Mali silamɛ bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka ɲɛsin a ma yaasa a ka bilali bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a ka segin ka na a ka denbaya kɔnɔna na ka na an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. O ye an ka laɲini ye. An bɛ dugawu kɛ ka fara silamɛ diinɛ bolofara bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka fala ye. Bɛɛ bɛ seli la, bɛɛ bɛ bato la, zawiyaw kɔnɔna na, misiriw kɔnɔna na, tarikatigiw bɛɛ lajɛlen wulilen don k'u jɔ bi. An b'an ta fara u ta kan min ye an ka nin cɛkɔrɔba ɲuman in ye, min ye an ka nin kalifaba in ye, min ye an ka nin mukadamba in ye, a ɲuman bɛ se ka segin an ma cogo min na an b'o dugawu kɛ ka fara silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka dugawu kan. Ala k'an tulo don kibaru ɲuman na. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw t'a la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la. Dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka se ka n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do. O fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Hôtel Lafia. Hôtel Lafia Dagaro bɛnnen don Sebare Bagetaba secteur 3 kɔnɔ ka taa se Dagabana batiri lithium ma pour que ka se ka dususuma fara clients ka lafiya kan. K'a t'a fɛ ka mɛn Hôtel Lafia kɔnɔ courant tigɛra tuguni. An bɛ waati min na i ko bi Hôtel Lafia kɔnɔ 24/24 courant ko kɔni o tɛ kɛ maa nɛgɛla ye. K'i kamana gannen don kuranko la jiginyɔrɔko la i senfa biribiri i ka Hôtel Lafia magɛn samuru dakabanaw ani a dilan dakabanaw ka taa se ventilo territoire a fɔ Hôtel Lafia. Hôtel Lafia i nana anw lafiyali kama alhamdulilahi anw lafiyara a y'aw senfa biribiri ka Hôtel Lafia magɛn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Europe i bi fɛ o fan fɛ k'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i kamana gannen don ko kurantigɛ de Mopti n'i sera Hôtel Lafia la alhamdulilahi bi kurantigɛ kɔni o kuma banna. K'i bɛ fɛ ka na Mopti k'i ka jama de ka ca a ka di ye aw bɛɛ ka sɔrɔ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen pewu Hôtel Lafia hali n'aw ye maa 1000 sɔrɔ aw bɛɛ bɛ se ka jigin Hôtel Lafia kɔnɔ aw bɛ da ɲɔgɔn fɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ. An bɛ fɛ ka formation de kɛ n ka jama ka ca salle de formation bi Hôtel Lafia kɔnɔ min bɛ maa 200 a n'a kunkan fɛn a y'aw senfa joona aw ka
ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye. Société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la. Ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ. Nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na. Ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen. Nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa code ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la. I bɛ sɔrɔ ka filanan EDEM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya. Nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hokumu kɔnɔna la. N'o y'a sɔrɔ code minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ. N'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. زهورهم دايما منجدد ambade te duma kanubaw amble domine ko bibina bela jile sigle kudo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkewo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butigi la doro ikafo ko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandiye a simple o fana be yino tever rasul ibe jaffe mo fe nyini tela a bela jile be ka nyon zora kono nana anga na nyon nege ni ko te duma bibina iba fo ko tever rasul abe froko chenyi ngono ninga seba sambala la ko rasul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imogo ba nasugo fe o fe na o jabe o froko ga ni mogo be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mogo be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple tever rasul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grosisi fe on fe be sugubala ni sera o mananga quartier kono ani sugu werawla ibe tever rasul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba ne bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 a mbalmake ibe ka fen fen fo tever rasul la mini bebala ay nete nyingalige tuguni nebe wuli ka tasa tever rasul ka sanu wa akadi 100% naturel okmana ambeka mi في مادي an filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na sa an ka kibaruyaw olu kɔni bɛna na taa n'an ye nin waati in na kajolokaw fɛ yen kajolo ko ɲinan kɔni ko samiya a ma ɲɛ kosɛbɛ kɔɔri ale ma se ka kɛ sago ye min ye bangasikaw fɛ yen sa tasuma kɔni ale ye tiɲɛni kɛ segu mɛri ale kɔni kɛlen ka welewelemada bila maaw ma sa alamisa don yaasa min ye u ni rekotaradi ye u bɛ se ka cogo min na bamanciwale ni ɲugawale ye o kunbɛli baara bɛ se ka kɛ cogo min tɛnɛnkunkaw fɛ yen baganw ka boloci o daminɛna olu fɛ yen jɛkulu damadɔw farala ɲɔgɔn kan ko na ala sɔnna ma min ye nin janvier kalo tile 24 u kan ka bɔli dɔ kɛ Algérie, Faransi, Côte d'Ivoire, Libye ka taa se Tchad ma sa Faransi jamanakuntigi ale ye bɔnforola kuma fɔ Abdelkader Maïga ale ka hakililajigi kuma dɔ b'an bolo o fɔra octobre kalo san 2021 ka kɛ ni ale Macron kelen in ka laseli dɔw ye Kɔdiwarikaw fɛ min ye bato min tun bɛ n'a jɔra n'a yɛrɛla k'a fɔ sa ko Sigana bato don bato ye ko fɛn min b'a kɔnɔ ko a kan ka kɛ ka nɔgɔ de dilan npogotiginin dɔ kɔni bangena ale ye bangeli kɛ wɔlɔfɔw fɛ yen san 21 a yɛrɛla sa k'a fɔ sa ko ale kɔni nɔ minɛna sabula a kelen ka jigin den tilara ka fatu a bolo Ghana jamanakuntigi kura ale kɔni ye a ka baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛ Faransi jamanakuntigi halisa ale bɛ jalakili la ka taga ɲɛsin farafinna jamanaw ma laseli min na kɛr'o la an tila k'o da tila ka États-Unis kaw fɛ sa fiɲɛ jugulenba
min ye waati kɔni ye a yɛlɛma kɔlɔlɔw bɛ olu fɛ kosɛbɛ an na tila k'an da don olu ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw bɛɛ lajɛlen na sɔɔni sisan Keba Jalo ale ka yamaruyaw kɔnɔna na. Ni waati na an ka jamana kɔnɔna na dugukoloko kuma a cayalen don. Dugukolo ale kɛlen don ni waati na fɛn bɛɛ lajɛlen kun ye. Dugukolo kɛlɛ a bɛ sɔrɔ sira minnu fɛ kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ o ye an ka jamanaden minnu bɛ kɔkan n'u ye wari di ka dugukolo san ko k'a jɔ k'a kɛ so ye. A caman bɛ taa wolo min na o ye jigilatigɛ ye. A siɲɛ caman so ti jɔ wa ni so jɔra musaka min dira i b'a sɔrɔ o ma don a da fɛ. Jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan so papiyew so sɔrɔ cogo dugukolo yɛrɛ ŋanamu cogo ka taa fara mɛrilakaw ka baaraw kan nin bɛɛ lajɛlen kɛlen don degun ye bi. A filanan ye mun ye o ye an ka forow ye an ka sɛnɛkɛyɔrɔw an ka jitɔyɔrɔw musow ka nakɔ sɛnɛyɔrɔw jamanadenw ka kabarukɛyɔrɔw olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don bi sanubɔlaw olu ɲɛ tana ye. Sanubɔla société belebelebaw tɛ dɛ. Sanubɔla minnu bɛ yen n'olu ɲɛ tana ye jamanadenw ka forow ye u ɲɛ tana u ka nakɔw ye u ɲɛ tana u ka kɛnɛ fɛrɛlenw ye u ɲɛ tana ye denmisɛnninw ka ndolanci kɛnɛw ye olu fana kɛlen don ka dugukoloko tɔ bɛɛ lajɛlen gɛlɛya bi. A fɔnkɔɲɔgɔnkɔ barika bonya kojugu fo ɲɛmajɔli ka kɛ a ko dɔw la. Sabula maaw mana wuli tuma o tuma k'u bɛ nin ko in ɲɛnabɔ u b'a kɛ sigidala kuma ye o b'a sɔrɔ fangaw sen donna a la u ye maa dɔw minɛ k'olu bila kaso la u ye dɔw kiiri ɲininkali min kan ka kɛ sɛgɛsɛgɛli min kan ka kɛ o tɛ kɛ ka se a dan na o b'a sɔrɔ degun kɛra. Dugukolo sabanan problème yɛrɛ ye jumɛn ye o ye sɛbɛn min yɛrɛ bɛ di an ka jamana kɔnɔ dugukolo la bi. Tiɲɛna maliyɛnw ka dugukolo sɔrɔli ko a sɛbɛn ko ni fɛɛrɛ ma tigɛ don nataw la a bɛ gɛlɛya. Keba bi an kun bɛ kɛnɛ dɔ kan a kɛnɛ baabu ka gɛlɛ kosɛbɛ. Kamalennin dɔ ale bɛ Gabon a ye baara de kɛ san 25 ka nafolo bila ka na Keba u ye yɔrɔ min yira a la k'o y'a ka so ye hali maa tɛ ba bila a kɔnɔ. N'i ye musaka jate minɛ a ye baara min kɛ ka wulikajɔ min kɛ a kɛra jigilatigɛ ye a bolo. O fana kɛrɛfɛ an ka togoda ka dɔgɔ bi an ka sigida ka dɔgɔ bi an ka marabolo ka dɔgɔ bi sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ko dugudenw ni sanubɔla ninnu k'u sago ye kelen ye. Kɔ tɛ to ba tɛ to kɛnɛ tɛ to dugukolo tɛ to dugutigiw ni dugudenw n'u karilen don ɲɔgɔn na ɲɛmaaw ni kɔmaw karilen don ɲɔgɔn na gendarmew ni polisiw ka taa fara kiiritigɛlaw kan a birisa ɲagaminen don an ka yɔrɔ caman na bi. An b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛ tigɛ nin ko in na. Sɔrɔ o ti labɔli kɛ degun o bɛ ka caya maaw kungofɔyɔrɔw u jigila yɔrɔw u b'u jigila minnu kan halisa caman ma falen dɛ. Caman ba de bɛ yen bi halisa o mɔgɔw ma falen dɛ. Dɔw m'u jogo bila koyi. Fantanw u tɔɲɔnnen don su ani tile wa kungofɔyɔrɔ min bɛ u la ni bɛɛ lajɛlen y'o kɛ jamana cakɛbolow ye olu don nataw la an tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ dɛ an tɛ baganmarayɔrɔ sɔrɔ dɛ an ka denmisɛnninw tɛ tulonkɛyɔrɔ sɔrɔ dɛ. Permis bɛ ka di fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲɛɲinini tɛ ka k'a la a kuma ka ca dɛ. Fantanw tɔɲɔnnen don setigiw olu fana kɛlen ka t'u bolo don Chinois bolo dugukolo permis bɛ mɔgɔ min tɔgɔ la i t'o ye fiyewu. Ni baara daminɛna u bɛna ni sɔrɔdasiw ye u bɛna ni gendarmew ye u bɛna ni polisiw ye u bɛ dugu kɔnɔna yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye dugudenw tɛ se ka min faamu. Ɲɛmaaw a ye nin ko dɔw fɛsɛfɛsɛ a ka nin ko dɔw kɛ ni hakili ye a ka nin ko dɔw ɲɛɲini a ka nin ko dɔw sen aw kana fɔ dɔrɔn permis dir'u ma u jo bɛ a la. Sɛbɛn dir'u ma tuma jumɛn u kun kan ka baara kɛ tuma jumɛn u ni dugudenw bɛnna tuma jumɛn u ye waati joli kɛ n'u mana baara daminɛ o wagati kɔnɔna na mun ni mun de kɛra
a ye nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛ koyi maa minnu ni ɲɛji bɛ ka s'anw ma yan se t'anw ye dɛ se foyi t'anw ye k'a lase k'a fɔ ɲɛmaaw ye u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maliyɛn caman bɛ yen bi a degun b'u kan dɛ kamanagan b'u la koyi u ka maaw bɛ minɛ ka bila kaso la n'i y'a caman sen i bɛ taa sɔrɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ waleya minnu bɛ sen na a caman ni tiɲɛ cɛ ka jan dɛ nka keba caman fana ni ɲɛji bɛ s'an ma yan o fana bɛɛ tɛ tiɲɛ ye dɛ n'i taara o dɔw fana sɛgɛsɛgɛ i bɛ taa sɔrɔ olu fana ni tiɲɛ cɛ ka jan o la hakili de bɛ baara kɛ ka tiɲɛ fɔ jamanadenw ye kiiritigɛlaw ka jɔ o kiiritigɛ jɔyɔrɔ la fanga ka jɔ a fanga jɔyɔrɔ la olu kana taa fara mɔgɔ dɔ ka mɔgɔ dɔ juguya la u bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la nka fɛnw bɛ fɛn na n'o taara ka se olu fana ma u ka baara la keba a b'u ka baara gɛlɛya u bolo sabula u fana ye walidenw de ye u fana ye jamanadenw de ye u fana ni hakɛ ka kan u ka baara kɔnɔna na an k'o fana fɔ an ka togodalamaw ye an k'o fɔ an ka dugulamaw ye an k'o fɔ an ka kintigiw ye keba gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ ten so sɛbɛnko la du sɛbɛnko la du feere cogo la dugukolo feere cogo la a bɛ ka gɛlɛya dɛ an bɛɛ ko ko tiɲɛ an bɛɛ ko a ka ɲɛ nka an bɛɛ t'o sira kan dɛ an bɛɛ t'o sira kan dɛ maliyɛn joli bɛ kɔfɛ bi n'u ka nali a dulonnen don nin ko in na maliyɛn joli bɛ kɔfɛ bi n'olu jigi tigɛlen don nin ko in na maliyɛn joli bɛ kɔfɛ bi n'olu ye wari di ka na u yɛrɛ somaw u limanaw u teriw u dɔnbagaw y'u bolofilala dun hali a dɔw kuma tɛ se ka fɔ an k'a lajɛ an ka sabali nin kun ye an donkan ye bi keba ka kɛɲɛ ni dugukolo sɔrɔ cogo jugu dugukolo feere cogo jugu dugukolo kɔlɔlɔ dugukolo sɛbɛnko danaya min bɛ ka tiɲɛ dugukolo ko la bi an ka jamana kɔnɔ ka kɛɲɛ ni sanubɔyɔrɔw fana ye k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na fantani ɲani kajolo ko min ye tari 3,000 ani 600 kɔɔri la ɲinan keba k'o de tiɲɛna kibaruya dira sa min ye kajolo a kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn n'o ye union de coopérative de producteurs ye u ka lajɛ senfɛ lajɛ min n'o ye kimɛli kɛ samiya tɛmɛnen in na u ko ko sanji a sɛbɛkɔrɔ nana nka a ye kɔɔri tiɲɛ yɔrɔ caman na min ye maa 200 ɲɔgɔnna ye n'o ye kɔɔri sɛnɛna ɲɛmaw ye ka bɔ union kɔnɔna na olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka taa fara kafo jiginɛ ɲɛmaw kan ani bɛndiya ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kajolokaw ka lajɛ la nka keba ko min ye kɔɔri kɔni ye min tiɲɛna olu bolo ka ca ɲinan dɛ tari 3,000 ani 600 o kɔni tiɲɛ yɛrɛ la o tiɲɛni maa si tɛ se ka o fɔ ka se fo a dan na tasuma ale fana ye tiɲɛni kɛ bankasikaw fɛ yen min ye tasuma mɛnɛ belebeleba ye kɛra kunungo bankas u ka tasuma in ko a daminɛna nɛgɛ kanɲɛ 12 waati a kɔni taara yɔrɔ caman ka bitigi ni magasinw caman tiɲɛ min ye maa 3 ye o joginna u y'olu ta ka taa n'olu ye dɔgɔtɔrɔso la bitigi ni magasinw fana olu fana kɔnɔminɛnw caman taara sisi fɛ wari min tiɲɛna a senfɛ ko a miliyɔn ka ca kojugu taji min ye tasuma in kɔni ye a sera ka kunbɛn ala ni sapeur pompier olu ka wulikajɔ ka dan siri a ko la segu maire ale bɛ wulikajɔ la ni juguya ni bamancawale kɛlɛli o barosigi bɛ se ka kɛ cogo min na nun jara na ale ye segu yɛrɛmarakafo ɲɛmaa ye ale ni fana jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko intercommunalité balanzan segu bɛ min kɔnɔna na sakoyiba ani pelengana olu maire faralen ɲɔgɔn kan ani diinɛtigiw ka taa fara récoltera maaw ka sa ko alamusa n'o ye sini ye nin kalo in tile 9 san 2025 k'olu bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye ni juguya ni bamancawale kɛlɛli a bɛ se ka kunbɛn cogo di bɛɛ lajɛlen welelen don segu gouverneur ale ka ɲɔgɔn ye soba kɔnɔna na yaasa bɛɛ ka ye kɛnɛ kan min ye jɛkulu minnu bɛ sa olu kɔni bɛ a kɔnɔna na olu masiri tabaw olu ka dɛmɛjɛkulu bɛ a la
tanye amata obe ala kata se tonjoglu fenfe la jilembe no banga jamana segumara konnana ko bela jele welele no jetikani mashiga toli e kofe keba ka keno walia kele nyi bela jele ma donga fosa minye janvier kalot leta ani nani oko labe ome sena bamako konnana sa jere jeglu kele no ku fara nyanga kubna na do nyene ma ya no ye taratan araba natai tarata natai ya sasa ka sego ko ke wiyo kuna fondila fara nyanga bi maya mugu ka ofe Ablaye Jara ale tonjeglu do nyemai angale ka la cellule mais le 14 janvier message fo tambolo solution nous anga so angu deme angu jugoroma dondo wasa ame min no fe jamana kula o ka kan ansawe solution be tabolo minga angu demo ka tabolo kan anga na koroto koro anga don ka fo donga jan sebalte solution nous ubi kana nanga here de kana asisi ankuna kam mali ka yere donc message mbe amba ni malien be fe 14 janvier bekabo anga ñogon sur place du cinquantenaire là wasa anga solution nous angu demo ka barala angu jogorama dondo anga do ka fo ube mina uni malien hakikao uni malien hakikao ka hakilina ekele wa antu sengoro matche antu labla mochi ya fam ni tcha ko kibi suma ibnu an jolen soro nya o de anga message anga ni wuli ka jo akunte do wara jafana jodo do parce que anya ye ka fo ambe rom na bibina malien bede kan ka fara ɲɔgɔn kan comme kono kudu kelen ka wuli ka malini ka kisi parce que malini a bɛ janfa mun kɔnɔna la janfa ni a ka bon n'an y'an sigi k'an bolo lan segin a ko sɔrɔsiw a laban u bɛ tila k'an ni sɔrɔsiw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na comme o y'u degena ko ye o y'u baaracogo kɔrɔ ye donc wulikajɔ nin an bɛna kɛ ni ala ye 14 janvier yira na an b'a kɛ place de cinquantaine na ka malien cɛman ni musoman ka bɛɛ wele bɛɛ kɛ na bɛɛ kɛ fara ɲɔgɔn kan journée de souveraineté an k'a fêter en même temps hakilina mun b'an bolo pour que ka malien fara ɲɔgɔn kan o hakilina k'a yira malien bɛɛ la pour que bɛɛ ka na an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye parce que diɲɛ don o don malien b'a la k'a fɔ ko an bɛ transition soutenir bɛɛ b'i dan ma an ka bɔ o kɔnɔna la an ka bɔ o kɔnɔna la an kana ka fara ɲɔgɔn kan ka malien bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan o wele de b'an bolo 14 janvier pour que vraiment an bɛ se k'an ka maliba nin an bɛ se k'a sauver ala sago sago o de kun y'an ka wele ye. ɲɔgɔn dalajɛ mun kɛ le 14 janvier donc an nana hakilinaw yira ɲɔgɔn na an b'a fɛ cɛw ni musow denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba bɛɛ ka bɔ ka fara ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka nin jɛkulu ninnu soutenir an ka bɛɛ lajɛlen an ka bɔ kɛrɛfɛ kow la bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma ka kɛ maliko ye quoi bamakɔ dɔrɔn kɔnɔna tɛ yɔrɔ caman b'a la région kɔnɔnaw b'a la yɔrɔ caman de b'a la bamakɔ dɔrɔn kɔnɔna tɛ ne bɛ yan GPR tɔgɔ la ne ye GPR membre dɔ ye komi a fɔ cogo min na bɛɛ ka bɔ le 14 pour que an ka taa fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka kɛ maliko ye an ka kɛrɛfɛ kow nɔ an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka nin tun ye laseli ye sa laseli min bɛ tali kɛ GPS groupe maaw olu ka laseli la ko 14 kɔni ko n'ala sɔnna ma ko bɛɛ lajɛlen welelen don ka taa place du cinquantenaire la sa min ye lajɛ in ye a bɛ se ka taa kɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Bafulabekaw fɛ yen Bafulabe kunnafonidilaw kɔni faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na sa ka se ka min ye samɛ foli k'o kɛ Keba i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Bafulabe kunnafonidilaw ye a jɛkulu bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa olu kɔni taara ka taa u ka préfet fɛ yen ka taa samɛ foli a ka ale ye Mali ni Algérie bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na sa fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔni barika bonyanen don kosɛbɛ min ye Mali ɲɛmaaw ye olu kɔni u kantigɛda fɔ Algérie ye baara minnu bɛ sen na ka se ka bamancɔlen jugawale kɛbaaw kɔni kɛlɛ Algérie ale dancɛ la o baaraw bɛ sen na Mali fɛ su ani tile dɔ bɛ ka fara a kan faransɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi ye ale ma nɔgɔ to kuma na koyi a ko nin waati in na min ye jamana in ye a bɛ janfan caman de kɔnɔna na don o don wulikajɔ de bɛ ka kɛ sa yaasa an bɛ se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na maa minnu bɛ ka o ko tɔ bɛɛ lajɛlen sinsin n'o y'an dafɛ jamanaw ye k'a dɔw bɛ yen olu kɔni tɛna u bila olu fɛ tuguni baara min kan ka kɛ an ka jamana kɔnɔ yan u na o kɛ Kɔdiwarikaw olu ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko bato min n'o kɔni kun jɔlen don u ka kɔgɔji sanfɛla la ni bato in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Zimirida
zimirida bato yi a kɔni jɔra a mɛnna nin y'a dɔgɔkun damadɔ ye u y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛ se ka don Abidjan kɔnɔna na ko ka t'i jɔ bato jɔyɔrɔw la min ye minan min bɛ yen n'o ye ammonium ye u ko k'o kɔni tɔni 20,000 o de bɛ a kɔnɔna na a dun yirala k'a fɔ ko o bɛ se ka kɛ ka dugujukɔrɔmuguw dilan wa min ye nɔgɔ k'o dilanna fana don Senegalikaw fɛ yen npogotiginin dɔ san 21 kɛba u b'a fɔ a ma ko Diouf ale kɔni ka kiiri kɛra kunungo min ye Senegali yɛrɛ n'o ye Dakar ale la maa kofɔlen ale ye kɔnɔ ta a terikɛnin de fɛ sa kɔnɔ in kɔni ale y'o to fo ka taa kɔnɔ in se a sera jigi waati la tuma min ale kelen de sera ka jiginni kɛ koyi musokɔrɔba min tun b'a bolo a ye den bila o de kɔnɔ den ninakili de nana jɔ ka fatuli kɛlen sa ni den sara kiiri tigilamɔgɔw ko o kɔni ye dabɔngama ye u y'a wele o de la sa k'a ka kiiri kɛ n'Ala sɔnna ma ni jaabi min sɔrɔla o la an na o da tulo kan Ganakaw fɛ yen ɲɛnajɛ tun bɛ yen kunungo olu ka place de l'indépendance la sa n'o u b'a fɔ ma ko Black Star yen kɛnɛba in ka sa jamanakuntigiw min ye wɔlɔfɔw ta ye ka taa fara Guinéenw olu ka jamanakuntigi kan ni Burkinakaw ta olu tun bɛ yen min ye Mama Falew caman nana sa ka na John Dramani Mama ale yɛrɛ kitabu kɔrɔta koyi k'ale ka siɲɛ o kun don ka kɛ ni a ka fangata in ye min ye John Dramani Mama ye nin ye ale kɔni nako ye tuguni ka na bila Gana kunna sabula maa min n'o tun ye se sɔrɔ ale kan ale ye se sɔrɔ o de fana kan ka tila ka segin ka na nɔ na diɲɛ seleke naani kɛnɛyasoba ale ye laɲini kɛ Chine fɛ sa ko n'a sɔrɔ ko sɛbɛnw bɛ Chine bolo n'olu bɛ tali kɛ Covid ale banakisɛ latigɛw la n'u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa caman kɔni kabakoyara nin ko in na koyi sabula OMS ale y'o laɲini min kɛ nin ye Chine fɛ san 5 bana in wulikajɔ tɛmɛnen kɔfɛ ko maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka koyi yalama ninnu tun bɛ sɛbɛla ni bana ko in na wa walima olu kɔni wulila k'u jɔ ten i n'a fɔ diɲɛ wulila k'i jɔ wa k'o dun man ka kɛ dɛ ko sabula min ye bana in ye a ye tiɲɛni min don diɲɛ kɔnɔ musakako la ko maa si tɛ se ka fɔ ka se a dan na nin waati in na keba min ye Faransikaw fɛ yen ye an b'a yira sa k'a fɔ ko Jean-Marie Le Pen ni ale yɛrɛ kɔni ye politiki wanɛba ye san 96 ala y'a ka kalifa minɛ a la dɔgɔtɔrɔso dɔ kɔnɔ Faransikaw fɛ yen maa kofɔlen e ko a ye min kɛ politiki la a man ca ni san 70 ye wa sabula u y'a yira sa k'a fɔ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw ale kɔni ale tɛ fiba fɛ dɛ hali Faransi ekipu min ye coupe du monde ta a ma kɔlɔkɔlɔ da olu kan k'olu tɛ Faransikaw ye a ka tɔn k'a sigikun ye o de ye Emmanuel Macron ale ka bɔnforola kumaw cayalen don ko farafin jamanaw k'u ma waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin ale ma k'u ma ale fo ko k'a waleɲuman dɔn min ye Tchad minisiri min bɛ u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ kunna n'o ye Abdramane Kulama ye ale kɔni bɔra k'a yira sa k'a fɔ ko Faransi kan k'a yɛrɛ dɔn ko Faransi ɲɛmaaw kan ka farafinna bonya k'u filɛ ka waleya min kɛ nin ye k'u ka sabali u ka maaw t'u bɛrɛla u ka maaw t'u ka hakɛw kɔnɔna na Senegalikaw olu fana ka ɲɛma n'olu ye ka premier ministre Ousmane Sonko o fana ye kuma in kɔkari a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye a ka sabali sabula a bɛ kuma caman fɔ kuma dɔw la kuma minnu n'u sababa tɛ bɛn wa kuma minnu bɛ yen n'olu tɛ tiɲɛ ye ko a y'a fɔ ko olu ka sɔrɔdasiw gɛnni k'u bɛn'a kan de k'u ma bɛn foyi ka Sonko ko ten k'olu y'u gɛnni ka taa keba ka kɔni bɛ ye an yɛrɛ fɛ Abdelkader Mayiga ale tun ye maa in sugu fɔ an ye minɛ kabini san 2021 octobre kalo an ka jidaw sɛnɛ kan ci min bɛ n bolo bi sɔgɔmada in na k'a fɔ a ci ɲɛsinnen don Faransi président de ma a bɛ fɔ min ma ko Emmanuel Macron aw bɛ hakili b'a la an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga a taalen Nations Unies mɔgɔw ka ɲɔgɔn ye ba la a ye maliyɛnw ka ci min lase yen nɔ o de ma bɛn Faransi ma ani fɛn caman wɛrɛ mais Faransi président de ye ala minɛ ka bɔ ka kuma langolon seri premier ministre kan ka kuma langolon seri maliyɛnw bɛɛ kan donc o jaabi an bɛ fɛ k'o de fa ɲɛna a k'a faamu an tun bɛ jɔnya juru min na ni ala sɔnna o banna Emmanuel Macron ko ko Dr Choguel Kokala Mayiga premier ministre ye kuma minnu fɔ k'a tɛ bɛn ko an ka premier ministre ye den de ye min bɔra coup d'état 2 la
Donc ne ka jaabi ye min ye n y'a ɲininga comme ale ye président ye a k'a fɔ n ɲɛna a y'a kalan yɔrɔ jumɛn a sera ka nin faamuyali sɔrɔ yɔrɔ jumɛn a y'a ka kalan kɛ yɔrɔ jumɛn k'a dɔn k'a fɔ ko adamaden a bɛ se ka wolo coup d'état la ou bien coup d'état ka wolo adamaden na a ko o fɔ n ɲɛna parce que an tɛ se k'o faamu a k'a fɔ n ɲɛna fana ale bɛ se ka wuli cogo di ka kuma lankolon seri an ka faamaw ma tan droit jumɛn de b'a bolo a k'o kɛ parce que depuis que France bɛ an ka jamana kan u tɛ foyi la manipulation complot taɲini ani jigilatigɛ jigilamisɛnya u b'o de la Emmanuel Macron y'a fɔ a ka kumaw na ko gouvernement min bɛ Mali kɔnɔ ko gouvernement min don ko c'est même pas légitime et que hali ni ye démocratie sira yɛrɛ ta o gouvernement in c'est nul donc ne y'a ɲininga démocratie yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ale fɛ a bɛ fɔ min ma ko pays démocratique ale bolo o kɔrɔ ye mun ye n y'a hakili jigi ka fɔ fana ko a k'a dɔn coup d'état min kɛra ale nɔ b'a la parce que u ye 2018 élection na ale Macron kelen kelen de wulila ka candidat dɔ soutenu k'a fɔ ko o passera k'a féliciter k'a sɔrɔ cour constitutionnelle mɔgɔw u ma résultat u ka jaabi laban ma bɔ a ka o kɛwale kosɔn président dɔw fana minnu bɛ an ka dugu laminiw la olu fana ye téléphone ci ka o candidat kelen k'o féliciter k'a sɔrɔ cour constitutionnelle ka jaabi ma bɔ maa min b'i yɛrɛ kalama maa min b'a fɔ k'e bɛ démocratie dɔn maa min b'a fɔ k'i bɛ sariya dɔn maa min bɛ jamana ba kunna comme la France est-ce que o mɔgɔ bɛ se ka nin baara ɲɔgɔn kɛ donc an y'a yira la k'a fɔ problème min bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ a nɔba b'a la olu de y'a to maliyɛnw sɔnna élection nanbarala bɛɛ sigilen ɲɛna olu de y'a kɛ bi bi in na mɔgɔw ja fariyala ka wuli k'u ka jamana kumabɔ k'u ka démocratie kumabɔ ayiwa nin ye Abdelkader ale ka laseli ye an bɛ taa États-Unis kaw fɛ yen keba ko fiɲɛkolo fandanba da ale ni gilasikuru kɔni de bɛ ka jigin cogo min o bɛ ka jigin ten Américains fɛ yen guwa miliyɔn caman de bɛ yen minnu bi na min ye fiɲɛ in kɔni a bɛ ka tiɲɛni kɛ min ye maa caman ye gilasikuru o kɔni o de kɛlen don ka wuli olu fɛ yen Corée du Sud kaw fɛ yen u ka kiiri tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko ka minɛli ta ka ɲɛsin u ka premier ministre kɔrɔ ma n'o ye Suki Yoli ye ale min yɛrɛ tun ye nɔ minɛna sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ sɛgɛsɛgɛli min senfɛ sa n'a yirala k'a fɔ ko sariya kɔni ale ni janfa baaraw k'a ye olu kɛ farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa an ka Samata Seko ka dege karamɔgɔ kɔrɔ n'o ye Eric Segusel ye ale kɔni ni Nigeria bɛn'a kan ale kɛra Nigeria dege karamɔgɔ ye nin waati in na CHAN min kan ka taa Tanzanie kaw fɛ yen Uganda ani Kenya min ye an ka arbitre fila kan ka taa o kɛnɛ kan Usman Jagate ni ale yɛrɛ ye camancɛ arbitre ye ani Fanta Ikone olu kan ka taa min ye arbitre 65 de sugandilen don 26 olu ye camancɛ arbitre ye kɛrɛfɛdenw olu ye 25 ye min ye arbitre minnu bɛ yen n'olu bɛ VAR ko baara kɛ sa olu ye 14 ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni taara sa ka kɛ ni kafu ale ka laɲiniw ye an ka seko ni dɔnko tigilama belebele dɔ fana y'i da Agibu Danbele ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ale fana ye ja caman bɔ a ye ɲɛmaya caman kɛ maa kofɔlen ala y'a ka kalifa minɛ a la kunasini ko min ye kibaruya dilaw ye maa caman kɔni ye tasibila kɛ ka ɲɛsin a ma